Novembre kalo kile 5 san 2024 Ameriki jamanadenw welelen no kana gindo soni kɔnɔ ka se k'u ka jamana ɲɛmɔgɔ kura ko suganti ani ka se ka Ameriki wasaden so olu mɔgɔ kuraw k'olu fɛnɛ sugandi ka daminɛ Maison Blanche la fo ka taa se u ka nagakɔrɔmɔgɔw olu sugantili ma meriw la kalatalaw olu sago o de bɛna Ameriki tagatogoya yira san nataw la ka daminɛ dinaw doni ni bɔli koɲaw kan Ameriki kanama politiki koɲa kan ka tɛmɛni sɔrɔ ye ka taa se kɔnɔcɛ kumaw ma ani ko wɛrɛw a y'aw sɔgɔ an ka jɛmukanw na yasa ka se ka kunnafoni sɔrɔ ni kalafili koɲaw la ni an ka sɛgɛsɛgɛli gɛlɛnw ye jateminɛlu a y'aw jija an bɛna jɛmukan kɛrɛnkɛrɛnlen mun kɛ novembre kalo tile 5 nɛgɛ ɲɛ 17 wagati ka taa bila nɛgɛ ɲɛ 18 na a kana fɔ kɔ a bɛ sɔrɔ an ka baarakɛ arajow kan ani an ka bɔlɔlɔsiraw i n'a fɔ Facebook aw kana ɲina fɛnɛ YouTube VOA Bambara kɔ a y'aw sɔgɔ VOA Bambara la yasa a bɛ se ka kunnafoni bɛɛ sɔrɔ Ameriki kan ni jamana ɲɛmɔgɔ kalafili kan ni ale bɛ kɛ novembre kalo tile 5 san 2024 terikɛ aw jija ni kana fɔ kɔ dɛ a y'aw sɔgɔ an ka nɛgɛjuru siraw la VOA Bambara